N buramuso. N burankɛ. A bɛ di? A tɛ cogo la. O i ka dumuni ma mɔ fɔlɔ wa? Kini mɔna, n bɛ ka t'o de sigi, a tɔ tora n'a ye, n bɛna tila ka n'o soli. Ok, problème t'a la. Awɔ. Ee, e ka t'o sigi, n ɲinɛna n ka telefɔni kɔ butigi la. N bɛ segin ka t'o ta ka na. Ayiwa, n y'a faamu. N y'a mɛn. Mami, nin diyara n ye bi kosɛbɛ dɛ. Ni Ala sɔnna bi kɔni. Komi sigarɛkɛ ka di ye. Ee, o ka di n ye dɛ. Walayi. N'o tɛ ni jamana dɔ ye mɔgɔw don ɲa kuma, u taara sugu dɔ tobi ka na sigi ko lajɛ. Mama, dumuni daminɛ. Walayi. I ka dumuni kɛ k'i fa. I ka tigɛdɛgɛ in diyara dɛ. Hali n'i y'a ye, i b'a dɔn k'a fɔ k'a diyara. Walayi, o diyara n ye yɛrɛ de. N b'a dɔn k'o de ka di ye o. Ni min ka di mɔgɔ ba ye, i b'o de k'a ye. N den ɲuman bɛɛ b'o dɔn. Walayi. Dɔgɔkɛ don o don nanji. Walayi. An tɛ taa, an tɛ na. Mun kɛra? Yɛlɛma yɛrɛ de tɛ Aja ka diɲɛlatigɛ la. Aja bɛ dɔ kɛ nin cogoya in na dɛ. Mama, ale bɛ sa tan o. Ne y'o fɔ, o bɛ sa tan. A fana nana tan koyi. Walayi, a nana tan. Ni bɛɛ b'a kɛ tan. Kɛlɛ tɛ kɛ du in kɔnɔ yan. Yɔrɔ. E ka di ne ye sa. Mama, i fa wala. Walayi. I ta don. Ala y'a dan bonyali ma. O bɛ n fa koyi. Yɔrɔ. O bɛ n fa kosɛbɛ. I n'o ka kan fɛnɛ o, mama. Mami. Ji di an ka tɛgɛ ko. Ee, mama, e fara kelen. Nin ye caman dun koyi. O tɛ E tun b'a dɛ. fɔ ne ka ne ka dumuni kɛ tan. Ayiwa. Mama, i tɛgɛ ko. Ala. Ee, Ala. Mami. Mama. I ni ja. Nse. Tiɲɛ nin diyara kosɛbɛ. I t'a dɔn. I bɛ dumuni in tɔ ta. Awɔ. I bɛ taa datugu. Ne ko sungurubamuso in bɔra ka taa ka wuluya yala la. N'a nana, kana dumuni d'a ma dɛ. Mama, a kɛ b'a fɔ k'o kɛra ka ban sa. A fɔ a ye ko dumuni banna pewu pewu pewu. N'a ko jɔn y'a fɔ, ko ne de y'a fɔ. N'Ala sɔnna. Taa dumuni datugu. A to ten. Mama, mama, a kɛ b'a fɔ o kɛra ka ban. Ɔ, n y'a mɛn. N'Ala sɔnna. A kana d'a ma dɛ. Ko ne ko k'a banna pewu. N'a y'i ɲininka, a fɔ ko ne de y'a fɔ. Ale tɛ se ka taa ka wuluya yala kɛ yan k'a bɛ tila ka n'a sigi anw fɛ ka dumuni kɛ, kɛcogo t'o la. A bolo tɛ nin minɛn in kɔnɔ bi. I ka ji dɔ sama ma n k'a min. Eh, eh, ne. O y'i tilalen i ka sungurubaya yala la sa, i bɛna tɛmɛ ka don ko mama kan la, o tɛ i tilalen i ka wuluya yala la. Aja, hali ni nin bɛɛ kɛ, e ɲɛna ko de bɛ n'i ka nkalon kɔ don wa? Bozo ti yan ɔ, i bɛ taa kɛ sungurubaya ye, ka taa kɛ molobaliya ye, ka kɔnɔ ta ka t'o tiɲɛ ka sɔrɔ k'i jɔ ko kɔnɔdimi bɛ nin ye faga, o tɛ wa? Aja, hali n'i satɔ don, hali ni diɲɛ bɛ turu a kun kan, i ti mɔgɔ si bɔ a dabolo ka na du in kɔnɔ yan, parce que e ye jɔn kunnanko de ye. Ala b'e da kunnadiya kama. Ee, i ka molobaliya kun bɔ ne kan dɛ. Ne m'a f'i ye n ko ni ne bɛ kuma la, i k'a to ne ka n dakɔnɔ kan fɔ. Ne bɛ ka kuma, e b'i kɔ don ka na. Aja, o kɛ sa, ne bɛ n'i yɛrɛ ye wali ne ka kuma bɛ ka fili fiɲɛ fɛ yan. I ka molobaliya kun bɔ ne kan, kana ne dala minɛ dɛ. Aja, i filan tɛ ne ye dɛ. Ne buramuso tɔw tɛ min kɛ ne la, i t'o siritigɛliya wale kɛ ne la yan dɛ, parce que taatiɲɛ b'e kɔ. Ala yɛrɛ de man kan ka jɔn dɔw ni jɔn dɔw bɛɛ sigi la diɲɛ kɔnɔ yan. Fɛn min e dɔn ne ma ɲi, hali e si. Aja, e ye si jugu de ye, e man ka ɲagami mɔgɔ si ka so. Se tɛ ne, ne tɛ ne tun b'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ e cɛ bɛ, Ala kana den d'e ma. Ala n'i ko man di. Kɛ dugukolo ye dɔ ye, i jɔ kana taa yan, i bɛ kɛ dugukolo ye dɔ ye. Faamuya la, mɔgɔw dala don o don k'o tɔ ye ko bana. Han, e ni masa aramani cɛ, bana b'e la. A ye ko silamɛ ka sɔrɔ a ɲɔgɔnna kafiri den ma wolo jamana in kɔnɔ yan. Mɔgɔ lankolon, i bɛ tila ni kirikara in bɛɛ la, i bɛ i tɛ k'i malimako yɛlɛ, i bɛ to nin na, i bɛ malimako san diɲɛ kɔnɔ yan, walayi. Mami, i ɲɛ bɛ kini bɛ yan kɔ, n bɛna fura ta. Kini banna. E mami cogo di? E dun ma ne wele tilenna na. An ne bolo i tɛna na dumuni kɛ o. An taar'i wele i kun dalen bɛ so kɔnɔ. Kini tɔ tora ne fana y'a ta k'a labɔ ɲama na. E y'a bɔ? Ne y'a bɔ, ne y'a bɔ ɲama na. Kini tɔ tora o. I t'i ta kɛ sunguruba yɛlɛ ni kamalentigɛ ni manamana kow ye ka sɔrɔ la ka n'i pɛnpɛrɛn ne kɔrɔ yan nɔ ko kini tɔ tɛ kini ye o b'i kɛ kini ye. Mama de ko ne kana dumuni d'i ma, wa hali sini ne tɛ dumuni d'i ma. N'a muso, sɔgɔnɔ ye kun ka kalan bi dɛ. E boli, mama ye Aja buruja. E sɛbɛla sa. K'a taa senewani f'a kunsigi la. Hali a somɔgɔw, a donn'u bɛɛ la bi. A tɛ tɛmɛ ala ta kan. O y'a den ye. O ma bali ne la o. A n'o ka kan yɛrɛ de Mariyamu. Ne ko, ale ta yala mun ye tan? Ee, o to ne ma sa. Ne ma da la ni Aja ma t'o baara de k'a don a kaman kɔrɔ. Mais ne tɛ perese o ma o. Ne b'a dɔn ne bɛ tila ka min da o kan. Ka baara yɛrɛ. A kɔni bɛ cucu la a nɔfɛ. Yɔrɔ. Ale y'o ye i b'a ye Aja de kɔrɔ. Ale y'o ko 12 bɛ Aja tɔgɔ la kuma de b'a da. N'a t'i ka mɔgɔ min ɲininka, i b'a sɔrɔ a b'a kɛrɛfɛ. Ne yɛrɛ dabali bɛ banna, n ma foyi de faamu ale ta in na. Ne tɛ perese ale ma sa. Ne n'ale de bɛ so kelen kɔnɔ, so kɔnɔna kelen kɔnɔna la. Donc ne tɛ perese ale ma. Nka n'a tolila, a kasa bɛ bɔ. Yɔrɔ. A banna. An b'a kɛ ten tɔ. N nana o kisɛ de d'i ma. Fo kana kisɛ jansa, o de ka ko diya ne ye. Yɔrɔ. Mariam kisɛ. Ayi, t'o la dɛ. Mariam kisɛ. Ayi, t'o la dɛ. An b'a kɛ ten. Hey, chérie Kogo. Alali. Baasi tɛ yen. E dun kɔri fanga ninnu de mun b'i la? Ne cɛ, n fari kɔni man di n fari bɛ ka n dimi. Ne bɛ fɛ ka taa dumuni dɔ de san k'o dun, sɔrɔ ka fura ta. I t'i sigi dɔrɔn ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kini bɛ yan nɔ, a ka ca. E b'o dun. Kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ. Ala ka lafiya di. Ala k'a ban pewu. Ala k'a kɛ fari jahabɔ ye. O kɛ problème fosi t'a la. I y'a mɛn? Awɔ, n bɛ na kun. Mami. Jɔn don? Aja. Aja. Mami. Mun bɛ yen? Ne ko e ma bi k'i ka dumuni kɛ ne kun. E ko ko dumuni tɛ yen. Nka ne tɛmɛna Musa la sisan, a bɛ ka dumuni kɛ. Mami, o bɛ mun ɲɛ e ye adamadenya la? I k'a fɔ ko dumuni bɛ yen, ko nka k'i t'a kɛ ni Aja de kun. O ka fisa i ka dumuni jɛnna nin cogoya la. Ko tɛ cɛ kɔnɔma tɔɔrɔ, fo n'i y'a ci a kɔnɔ la. Mami, adamadenya la, i b'a dɔn i bɛ se ko dɔ la, nka i b'i tɔ to. E b'o fɔ ne ɲɛna mun na? I bɛ t'o fɔ musokɔrɔba de ɲɛna. I t'o fɔ ne ɲɛna o. Musokɔrɔba da don yɔrɔ fosi tɛ nin na yan. Nin bɛ e ni ne fila de ɲɔgɔn cɛ. Wa e de ye tobili kɛ, musokɔrɔba ma tobili kɛ. Mami, i b'a dɔn don dɔ la i ka jan, nka i t'i surunya don dɔ dɛ. Aja, o f'i yɛrɛ ye, ne ka sira t'i ka kuma ninnu na. N'a ka di ye ka na dumuni kɛ yɛrɛ, ne ka sira b'a la. I ye dumuni kɛ, i ma dumuni kɛ, ne ka sira t'a la. Mami. I ka dumunikɛbaliya tɛ ne ka sira la. Mɔgɔ juguya. I juguya bɛ mɔgɔ min kɔnɔ. Ala b'a dɔn, ne ni Ala ɲɔgɔn cɛla la, e juguya kisɛ kelen tɛ ni Aja kɔnɔ. Kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma nin du in kɔnɔ. Nka mami, i b'a dɔn bɛ se ko dɔ la kuma dɔw la, i b'i tɔ to. Adamadenya yɛrɛ ye wagatinin ye. N'i m'a to don min na, n'a tonn'i kɔrɔ, i kelen b'a cɛ. O y'i kungo de ye. Ne ka sira b'o la. Nin ko in tɛ se ka to tan. Ne bɛ taa n kangarimada ye sisan. Ne yɛrɛ tɔgɔ ye mun de ka na cogo o cogo de. Mɔgɔ ni sɔgɔma. Nse, hɛrɛ sira. Somɔgɔw don? Kɔri baasi t'i la? Ala ka tile hɛrɛ. Amina ko nɔgɔya. Ala ka garisɛgɛ ɲuman di. Nse. Amina yarabi. I tun ko ne ka wari min ta ka na ma ne yɛrɛ taara sɔrɔ la fan bɛɛ la ne ma se ka wari in ye tugun n t'a dɔn mɔgɔ o mɔgɔ de wari in ta. Ali, n tɛ molobaliya la dɛ. Jɔn taara bila? Ne bolo de taara wari bila ma. E dun b'a fɔ cogo di ko e bolo kelen taara o ɲini i m'o ye ɲɛ la? Aa mama, ne dun taara wari lajɛ, ne taara sɔrɔ a t'a nɔ la dɛ. Ɔ, o ka nɔgɔn. I b'i kɔrɔkɛ wele, a bɛ wari wɛrɛ ci. Mama, o ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ. E n'a fɔra Bozo bɔra ka wari ci sisan sisan sisan, ne taara o bila so kɔnɔ, dɔ taara o ta k'a ka tila ka dɔ wɛrɛ ci, a ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ mama. Ali. Ko ko ye jateminɛw ye. Ko ye jateminɛ ye o tɛ kabako dan de ye. Ali, safɛ ne de tɛ gasi wa? Ayi mama, ne E de bɛna ne ka kɛta fɔ ne ye yan. Zon de bɛ du in kɔnɔ yan. Zon kelen pe min bɛ yan, o tɛ cɛ ye, o tɛ muso ye, dɔɔnin don. O ye Aja de. Wa hali kumakan minnu bɛ da kɔnɔ ka fɔ, nin bɛɛ ye Aja ka kuma fɔlen ye. Nka n tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna, e ta ka nɔgɔn. Aja min y'a bɛɛ sogolo, a bɛ n'a waranga k'a bɛɛ sigi a bɛɛ pilasi la. N dalen don kɔnɔ. Aa mama, ne yɛrɛ kɔni t'a la. Wuli k'i mabɔ ne la. Aja ye fɛn min kɛ ne la, o b'e ɲɛ sira la. Min bɛ ne ni kun na, e bɛ se k'o dɔn. A tiɲɛbagatɔ, i bɛ kuma o b'i da la minɛ. Fo ne ka fu siri ni Aja ko in ɲɛna. Nin tɛ se ka to ne da la tan. Ni nin tora ne da la tan, nin bɛ ne ka du ci k'a sigi ne kaburu sanfɛ. A tɛ kɛ ɲɛna yan. Nse, hɛrɛ sira. Somɔgɔw kɔri baasi tɛ yen? Ala ka tile hɛrɛ. Ala ka hamina ko laɲiniw sabati. Nse, amina. Mama, e dun bɛ tilenna kuma la mun ye? Ɛ, ni ma kelenna kuma kɛ, i b'a fɛ ka mun kɛ? Doni min bɛ ne kun sigida in na yan, a fɔ a bɛ muso wɛrɛ kun a kelen i ko ne kelen pe de ye sigida musokɔrɔba ye. N'aw kɔrɔkɛ talen don subaga furu ka n'o bila mɔgɔw da la yan, fɛn sugu dɔnbali han, adamaden mɔrɔsɔni yɛrɛ de fɛ ko tɛ ban. Ni ma kelenna kuma kɛ, n bɛ mun kɛ? Ɔ, Aja ye mun de kɛ tuguni? Diɲɛ don o don, Aja bɛ ko kura kɛ. Ne tɛ se ka Aja ka ko kɛlenw ta diɲɛ don o don k'an sigi ko n b'a kɛ ziiri in kun. N'aw ye min ye aw ɲɛ la don o don Aja ko la, o don aw fana b'o minɛ n'aw bolo fila ye. Aa mama, e kɔni bɛ ka ko in ta cogoya min na, ne kɔrɔkɛ muso ye. Nka mama, an k'o bɛɛ dabila. Sugu yɛrɛ de man di sisan, sanni foyi de tɛ yen nɔ mama. N bɛ taa cogoya min na bitigi la, n bɛ siran ten tɔ. Foyi tɛ san. N bɛ tile bɛɛ ban sigilen don, n tɛ wuli ka bɔ n nɔ la. Mɔgɔ si tɛna fɔ ko nin ye joli ye. Sanni foyi tɛ yen. Musa o, e ye feere daminɛ wagati jumɛn? Wagati bɛɛ man kan feerekɛla ma koyi. I hakili sigi n'a ye halisa. Feere tɛ kɔni tɛ kɛ ka taa sugu la ten, ka taa wari ta ka na ten. Han? I b'i timinanja de, feere ye dɔɔnin de ye dɛ. Don dɔw la i bɛ garijɛgɛ bɛ foni, don dɔw yɛrɛ la i bɛ taa cogo min na i bɛ segin ten, don dɔw la a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'a bolo ko k'a da i kelen kan. A ma nɔgɔn dɛ. Timinandiya dan don. Mɔgɔ si tɛ kɛ fɛn yɔrɔnin kelen. I y'a faamuya? I cɛsiri halisa, i k'i timinandiya. Sanni ye wagati de ye o, wa garijɛgɛ de don, a b'a kuma fɛ. N'a ma se fɛnɛ, karabacogo foyi t'a la. I y'a faamuya? I cɛsiri halisa, an ka duwawu b'i ye. Ok mama, n'i ko ten. Awɔ. Halisa n n'a essayer ka courage ta. N'Ala sɔnna ma. Inshallah. Awɔ. Ala ka garijɛgɛ ɲuman di. Nse. N bɛ sira ye. Awɔ. Taa sugu la joona, n tɛ tile kɔrɔ ta. Awɔ. Aja baw bɛɛ ta den tiɲɛ. Ee, ne bɛ nin du in dilan cogo di sa, masa Hamani? Mami. Ha mama. Eh, e dun parilen don kɔni. I ma da i ka fini ɲɛna sa. Merci. E de bɛ ga bila sɔgɔmada na yɔrɔ. Awɔ, ne de bɛ ga bila. Ɔ, daraka ma dun ka ban. Awɔ. Minɛn nɔgɔ. Hali kuyɛri n kana y'i bolo bi. Ha. Kana ko dɛ. Aja de tɛna ga ta. Awɔ. A pɛnpɛnɛ tɛ sanfɛ i ko sugu camancɛ yiri. K'a man kɛnɛ. A to yen a ka da yen. Problème foyi t'a la mama. E mana N'a min fɔ. jiginna Awɔ. a bɛ minɛnɔgɔw ko ka tila ka gabugu in furan k'a jɛ pewu kana foyi kɛ bilen taa i da n'a tilala a bɛna bɛɛ kɛ tila ka tobili kɛ fo ka ɲɛ N'Ala sɔnna. i y'a mɛn kɛ E mana min fɔ ne bɛ kɔ. a banna a to ten n'a tilala ka saya la tuma min hali n'a yɛrɛ bɛna taa kaburu sen n'aw bolo n'a bɛ barankali kɔnɔ a bɛ jigin ka na ka tobili kɛ bi ka sɔrɔ ka taa n dalen don o la taa i da. N y'a mɛn mama. Mami, Na mama. ne tun b'a fɛ ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ. Mhm. N bɛna tila ka Musa ni Ali wele. Awɔ. N b'u lasigi. Mhm. An bɛna fɛɛrɛ dɔ kɛ. Cogoya min na Aja bɛ se ka taa ka bɔ nin du in kɔnɔ. E mama. N'o tɛ ne ni tɛ lafiya. E mama. O bɛ diya ne ye sa. A banna. O yɛrɛ de y'a kɛ cogo ɲuman ye. Ɔhɔn, ayi. Aja ye bɛɛ de nin ta i kunna k'i sigi. Adamaden bɛ se ka kɛ tan mɔgɔnin kelen du kɔnɔ. Wulu joli de bɛ Aja la koyi. Hmm. I ma dɔn Aja ye mɔgɔ mango ye sa. E Aja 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 jeli mango go. A dun tɛ jeli mango den wolo ka ɲagami yan dɛ. Ne bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ. N bɛ tila ka Musa ni Ali wele k'a fara u k'u lasigi. An bɛ fɛɛrɛ dɔ tigɛ walasa Aja ka taa. Ni Aja ma bɔ ne ka du kɔnɔ. Garizigɛ ɲuman tɛ don yan. E Aja t'a dɔn nin bɛ diya ne ye sa. A bɛ taa- Aja t'a dɔn. I kɛ pewu. Aja bɛ taa ka bɔ yan pewu. Walasa hali kɔnɔ ɲuman ka sigi yiri in na yan. Han? Mɛlɛkɛ kunnadi tɛ ka jigin yan bilen. Kɔnɔ tɛ ka kasi yan bilen. A banna. Ko o ko maɲumanko hali n'i mago bɛ fɛn min na sa f'i k'a suda fɔlɔ e tun bɛ se ka wuli ten tɔ ka t'i ka wari ta dɔrɔn k'i mago ɲɛnabɔ garizigɛ bɛɛ siri la nin bɛɛ y'a ja ka tere juguya n'a ka diɲɛ don o don kasi jugu ye ɛ su fara tile kan mɔgɔ bɛ kasi la o ye hɛrɛ ye. A bɔra min don o don i ko basi siri b'anw ka da la sangabonda a ser'o la E mais Aja ma ɲini sa. Walayi. a to tan E e nin bɛ na diya ne ye sa. Aja daga kisɛ bilen bɛɛ bɛ sama ka bɔ ne la bi N'Ala sɔnna. ale ɲɔgɔnna nin tɛ se ka ne kɛɲɛ dugukolo in kan yan Ee. kɛcogo foyi t'o la Mama m'i dɔn sa i bɛ sɔn o ma o. Ɔn. Hali min to yen i bɛ sɔn o ma. Baasi t'a la. Ee Ala. F'a kun ka kɛ tan. A banna. F'a kun ka kɛ tan de. N kɔni ye min f'i ye i hakili t'o la dɛ. N'Ala sɔnna. I hakili t'o la dɛ. Kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ kuma si. N'Ala sɔnna mama. Bari den dɔnko ka ca. N y'a mɛn. He. Mama a to tan sa. Ni ne yɛrɛ ye miirila Aja ka denkuli yɔrɔ la taga la e denwolobali i tɛ ka den wolo. I bɛ taa mun kɛ wali denwuli la? A banna. Han? O n'o jagoya uniforme tigɛ. Den t'i bolo ko den kɔɲɔ bɛna k'i fɛ mun b'i bila mɔgɔ ka uniforme tigɛ la? Fɛn min Aja ye subaga de ye. I ma ye a tɛ ka den sɔrɔ wa? Ɔ a tɛ k'o dun wa? N'a ma ɲɛ k'ale bɛ ten ale tɛna to yan n'a m'a ta sɔrɔ don min a n'a mɔgɔ wɛrɛ ta dun dɛ. A bɛ taa.